Aw bisimila Kantan Media ka don kibaru kan. Bi ye tarata ye Octobre kalo tile 14 san 2025 a don kibaru waati a sera. Bakuruba fɔla ka ladɔnna k'a fɔ baɲumankɛtɔn min bɛ Segukaw fɛ ni a bɛ wele Fondation Cheikh Mohamed Agibou Soso olu ye kalankɛminɛn dɔw di kalandenw ma kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la. Octobre kalo tile 11 o ye diɲɛ seleke 4 min ye muso denmisɛnninw olu tɔgɔla don ye kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la. Naraka minnu bɛ Bamakɔ yan u ye su kelen bila sen kan, su kelen min n'u y'a tɔgɔ da Nara la. A kunnafoni di a baaraw kɛra an fɛ Bamakɔ yan kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la. An balimaw, ninnu de ye kunnafoni ye minnu bɛna lasaw ma a balimakɛ Abdulaye Kanta fɛ. Aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Agence Cuba Voyage alisalamɛw hiji ni umura baaraw daminɛna ka ban. Agence Cuba Voyage ɲɛmɔgɔyaso ko a nisɔndiyalen a bɛ silamɛ cɛman ni a musoman bɛɛ lajɛlen ladɔnniya Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. K'a bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ san 2026 umura ani hiji tɔgɔsɛbɛ baaraw fana daminɛna olu fɛ yen ka ban. Ka sanga o ma Cuba Voyage bɛ umura kɔnfa kelen bɔya kalo kalo k'a kunda Saudiya jamana kan. O de kumu kɔnɔna na maa min y'a kanu k'a fɔ k'i ka taa umura la walima ka taa hiji la, wali i y'a kanu ka i ka mɔgɔden bila ka taa umura la walima ka taa hiji la. Cuba Voyage ɲɛmɔgɔyaso ko ka aw ladɔnniya k'a fɔ a ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sabatilen don ka ban o baara yɛrɛ kɛcogo ɲuman kama. N'aw b'a fɛ ka hiji ni umura kɛ ni a dɔnbaganaw ye, a ye Cuba Voyage sɛgɛrɛ. Aw ka dɔn k'a fɔ fɛn min ye aw ka siyɔrɔ ko n'a ka dumuni ko. Cuba Voyage bɛna taa aw bila hôtel luxuw de kɔnɔna na Maka ani Madina. Wa fɛn min ye aw ka déplacement ye ka taa a ɲɛda lahɔrɔma yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kan, a bɛna o kɛ kari climatiselenw kɔnɔ. Nin ye confort dan ye. Agence Cuba Voyage, aw ka dɔn k'a fɔ kabi a mana tɔgɔ sɛbɛn olu fɛ yen ka ban, clés be a jalama ani a kumakalama ka fara gafew kan. Hiji ni umura bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔmɛ min kɔnɔ, o b'aw dɛmɛ k'a ka hiji a n'a ka umura baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn sani a waati cɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ Mali hijidenw ka complet kelen o bɛ sɔrɔ ka da u kan. Wa n'i tɔgɔ sɛbɛn ka ban dɔrɔn Agence Cuba Voyage la, u bɛ tirage tigɛ kelen d'i ma. Ni tirage kɛla ni maa min gɛrɛsɛgɛ i fara ci, e bɛ maa kelen fara i yɛrɛ kan ka taa hiji fufalaki Agence Cuba Voyage fɛ. O tirage ni Ala sɔnna ma a bɛna kɛ avril kalo tile 28 san 2026 a bɛ kɛ centre islamique la Amdalaikaw fɛ Bamakɔ. O tuma na walisa k'u lasɔrɔ a ye wuli ka taa u jabala bala. U filɛ nin ye Bamakɔ kura avenue Mamadou Konate place OMVS. N'o bɛɛ janyana aw ma, a y'a to aw sigiyɔrɔ la k'u wele u ka nɛgɛjuru sira kan. O de ye 20 22 19 06 wali 71 24 24 24 wali 64 56 56 56 wali 76 48 41 93. Kunnafoni daminɛna an b'a ladɔnna k'a fɔ baɲumankɛtɔn bɛ Segukaw fɛ ni a wele Cheikh Mohamed Agibou Soso ka sanga ni san 2025 san 2026 ale kalankɛminɛw a dira kalanden ma 52 bɔɲɔgɔnko ma Segukaw fɛ. Nin don in na a kɛra nisɔndiya ye k'a lase nin kalanden kɔfɔlen ma, k'a lase kalanden somɔgɔw ma. Sira minnu sɔrɔla ka bɔ Segukaw fɛ olu filɛ nin. Ka kɛɲɛ ni san 2025 san 2026 kalanta ye, baɲumankɛtɔn Fondation Cheikh Mohamed Agibou Soso ye kalanden minɛn di kɛnɛ dɔ sigi alamisadon Octobre kalo tile 9 san 2025 min taara ka ɲɛsin denmisɛnnin 52 ma, sebɛrɛ tɛ minnu somɔgɔw ye. Walayi ne nisɔndiyara fo ka s'a dan na. N'an bɛ dugawu kɛ Ala ka si ni kɛnɛya di baba ma. Ala k'a ɲinibɔ kɛnɛ to, a k'a bila kɔrɔ a kan'a bila bana. San o san kɛnɛ k'a d'a ma. An tɛ foyi fɔ baba ye, Ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati k'a dɛmɛbagaw dɛmɛ. Kalanden minɛn kofɔlen ninnu bɛ tali kɛ kaye sanpaji pake 2, kɔnpani rɛgili baara 1, biki bulaman 2 ani biki bilenman 1 minnu taara ka di kalanden somɔgɔw ma. An ko laadala ko de don. Fondation fɛ depuis a dayɛlɛ san ka n'a bila sisan na, denmisɛnninw san o san ni kalanta bɛ daminɛ, a dɔw b'a dabɔ a kama yɛrɛ ka na demande bila k'i jigi sɛmɛ an na, an bɛ se ka min k'u ye an b'o kɛ. A dɔw yɛrɛ fana bɛ yen c'est l'information parallèle maintenant an bɛ se k'a mɛn ko nin denmisɛnnin hakɛw bɛ nin yɔrɔ la, degun b'u kan fourniture ko la. Donc depuis la néglige maintenant an bɛ taa o ma ka taa an seko ye ɲini k'a k'u ye. O hukumu kɔnɔna de don. An dɛmɛba o ye ulema de toujours. An n'ale bɛ ɲɔgɔn bolo depuis fin 2017. N ko n'i ye dépenses sigi kɛnɛ ale kelen bɛ 90.
ado e femba ye donc an se ka taa ale ko ale ke ni de fondation fɛn an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ ala k'an ka jɛ sabati k'a kɛ kuntagalajan ye ale yɛrɛ ala k'ale wasa a ka laɲiniw n'a ka fɛn bɛɛ kɔ. Ni ɲumanya wale min dun Fondation Agip Soso ka kɔkɔrɔmadonni n'a ka ɲɛsin denmisɛnnin falatɔw ma walasa u ka se ka ɲinɛ kalanta kɛ hɛrɛ ani jigisigi kɔnɔ. Ka sanga ni muso denmisɛnw olu tɔgɔla don ye diɲɛ selege naani kɔnɔna na o ye octobre kalo tile 11 ye Mali y'a laɲɛnamaya ntɛnɛ octobre kalo tile 13 o min n'a kɛra nisɔndiya ye ka ɲɛsin Mali denmisɛnninw ma. Sera min sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye nin don kɔfɛlen na olu filɛ nin. Kabini décembre kalo tile 19 san 2011 diɲɛ selege naani tɔnba n'o ye Nations Unies ye octobre kalo tile 11 suganti ka kɛ musomanninw tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ kɔnɔ. O hukumu kɔnɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ in don laɲɛnamaya bi tɛnɛ ni lajɛrɛba ye ka ɲɛsin musomanninw ma sabu ko bi musomannin o de ye sini furumuso ye. Inata Barodakun kun ye min ye o de ye gɛlɛya kama ka musomannin ta k'a don furu joona na o bɛ kɔlɔlɔ min lase a ma ani tagabolo jumɛn de kan ka sigi sen kan yaasa ka dankari o waleya in na. Dɔw wɛrɛ ye musomanninw ka ko ye jamana ka ko de a b'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ sigi an bɛ musomanninw de ka sigiyɔrɔ la ni occasion in na nin an bɛɛ nana k'an sigi ko musomanninw ka ko ministrew kumara an yɛrɛ parlementaires kumara an ye sketchiw ye o y'a ɲɛfɔ an k'a fɔ ko musomanninw ka furu bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase an ma k'an kan ka musomanninw ka furu jɔ e ka autorités kan a kɛ u ka cɛsiri ko ye ne b'a fɔ ka fara kan ko musomanninw ka ɲini u k'u ka hakɛ ɲini k'a dɔn u kan k'a ɲini k'a dɔn mɔgɔ minnu fɛ u b'a dɔn k'a fɔ ko n'u bɛ situation sugu la u bɛ se ka taa autorités fɛ autorités b'u dɛmɛ k'o bɔ a ko la autorités bɛ yen nɔ ONG bɛ yen nɔ olu bɛɛ bɛ se k'u dɛmɛ a ko kan. Mais aujourd'hui, si nous prenons la jeune fille à moins de 15 ans, 18 ans, bi gɛlɛyaba de bɛ an kan barisa muso minnu ma san 15 walima san 18 bɔ olu bɛ di furu la a tɛ di kun wɛrɛ kama walasa an ka saga sɔrɔ walima an ka misi sɔrɔ y'a to yen a bɛ se ka kɛ avocat ye walima économiste o n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ welewele min bila bi o ye an ka baara ye ka se ka jamana dɛmɛ maa mun ka baara ye nin wale ninnu ye k'olu ladɔn i n'a fɔ sigikafɔ min kɛra musow du ani denbaya tɔgɔ la waati tɛmɛnenw na olu ka laɲini fanba dɔ tun ye ka nin kɛlɛ wa an jigiba bɛ kunnafonidilaw kan walasa k'an dɛmɛ nin baara in na. musomanninw tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen jamayɔrɔ dɔ fana kɛra silamuw. Aller à l'école et faire mes propres choix. Intelligente, je le suis, je crois. Mais le destin m'a conduit vers autre choix. ɲɔgɔnlɔn duman. Ne ye san 12 de ne bɛ se ka taa mun ka furu kɔnɔ ne si ma se furu ye koyi ba. Ka sanga ni jamanakuntigi ka laɲini ye san 2025 k'o kɛ seko ni dɔnko san ye ka sanga o de ma min ye narakaw kɛrɛnkɛrɛnna commune 11 o ye su kelen bila sen kan su kelen min n'u y'a laɲɛnamaya ka kɛ nara su ye nin baara in kɛra an fɛ Bamakɔ yan nara mabaw naraka minnu bɛ Bamakɔ a n'a lamini na ani narakaw minnu bɛ nara yɛrɛ o caman yɛrɛ nin kɛnɛ kan ye sera minnu sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin an ye kɛnɛ kan kɛnɛ min nara région o commune 11 ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu olu bɛ nara seko ani dɔnko yirala maaw la min kɛra kɛnɛ ni naraka caman bɔra ka na kɛnɛ in kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi an ɲɛ b'a la naraka den bɛɛ bɛ a kadiri a siya sugu bɛɛ lajɛlen bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan o b'an bɔ o b'an wasa a bɛ n'a fɔ an bɛ nara dugukolo de kɔ kan yan nɔ o ye nimisi wasa ye nin kɛnɛ in kan welewelekan min bɛ n bolo o de ye maaw k'a dɔn k'a fɔ ko nin kɛnɛ min n'a filɛ nin an k'a faamu k'a fɔ ko c'est à dire tɛgɛrɛ kɛnɛ tɛ sɛbɛ kɛnɛ don mais an ye sɛbɛ kɛ ni tulonkɛ ye maaw k'a faamu k'a fɔ ko nara famana ni ɲɔgɔnna ma an bɛ se ka narakadenw sɔrɔ cogo di nin kɛra objectif dɔ ye et puis nin ye première édition ye ni ala jɛn'a ma a tɔw bɛ na nin sababu la dege minnu b'an kan a dɔw yera o an bɛ nin laɲini minnu kɔ u dɔw yera o nara potentiel ni fɛn caman bɛ yen nɔ fɛn caman bɛ ka fɔ kulisi kɔnɔ minnu tɛ yan nɔ investisseurs ni ayiwa maa minnu bɛ yen ni nara kanu b'u la ani n'u bɛ fɛ ka taa baara kɛ nara u ye nara faamu fɛn minnu bɛ nara i n'a fɔ an ka baganmara an ka sɛnɛw ko caman a bɛɛ lajɛlen dɔnna yan bi ani hali an ka sirakow a bɛɛ lajɛlen dɔnna yan bi an ni bɛ ko ka nara mɔgɔw y'a dɔn narakadenw ni bɛ fɛn min kan fɛn min bɛ se ka ɲa nara ani nara bɛ se ka fɛn min di Mali ma donc an ka o dɔn ko dɔnna bi. bɛɛ b'a kalama
k'a fɔ ɲina san décrétera par le président de la République comme année de la culture. O hukumu kɔnɔna na an nana ka sifinnaka minnu sigilen bɛ Bamakɔ yan donc san o san an kun bɛ jɛ de parce que an bɛ yan depuis an bɛɛ ye défaut sɔrɔ ka na yan an kɛlen don ka association de créer k'a tɔgɔ da i n'a fɔ club des communes de Nara. Bon club des communes de Nara in an bɛ jɛ de ka cotisation kɛ san o san ka taa ɲɔgɔn dalajɛ autour d'un repas au moins une fois. Donc en gros comme ɲina san décrétera comme année de la culture an ka festival kun bɛ taa kɛ Nara de plus de 2 ou 3 ans festival tɛ ka se ka kɛ Nara. Donc en gros maintenant il n'a fɔ tɔw b'a kɛ cogo min na an fana an ka ɲɛmada tɔw ma an ka nuit organisée yan Bamako yan k'a tɔgɔ da la nuit de Nara 2025. Welekan bɛ ne bolo ka ɲɛsin naranka bɛɛ lajɛlen ma en général malien waati sera an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ ka kɔn san caman ye an ka naran sigi la fulaw marakaw bamananw surakaw olu de kɛra ɲɔgɔn sinjiman ye parce que furu mana don ni ɲɔgɔn cɛ o ye sinji sigilen ye donc gɛlɛya mana na o na an ka sigi an ka kuma. Nara gouverneur ale n'a ka maaw ye foli ani tanu bila ka da narakaw la ani ka ladilikan d'u ma fɛnɛ min ni bɛn ani tilenya ni bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ u tagabolo ye bi Nara kɔnɔna na. Nisɔndiyalen don kojugu nisɔndiyara fo k'a dama tɛmɛ k'a fɔ ko Bamakɔ yan nɔ an ka naraka denmisɛnninw u bɛna ka na an ka seko ni an ka dɔnko ka na o yira malidenw na ka n'o yira diɲɛmɔgɔ la Bamakɔ yan nɔ donc o ye koba de ye ne bolo o de y'a to n tun bɛ Nara n ko nin kɛnɛ in tɛ se ka fɔ n kɔ cogoya si la n wulila ka na kama yaasa ka na u kɔkɔrɔma don nin baara in na. Sifinaka minnu ani minnu ye organiser a n'a tɔ bɛɛ lajɛlen n bɛ a ɲini u fɛ u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ni hakilina ɲuman in ka ni ɲɔgɔnna caya nin de bɛ yiriwa kofɔ nin de bɛ région ka yiriwa kofɔ nin de bɛ région ka ɲɛtaga kofɔ. Nin kɛnɛ in kan Nara ka seko ni dɔnko bilali kɛnɛ kan ale ni Nara ka ɲɛta kama narakaw caman bɔra kosɛbɛ ka na nin ɲɛnajɛ in na. Anw cɛ ka kulomajɔ la ni bɛna dansigi kɛ an ka bi don kibaru la min labɛnna balimakɛ Abdulayi Kanta fɛ Kanta Media jasiraw kan ka foli lase maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka tila ka ɲinafɛ ja in a ka cari kosɛbɛ an ka tungarankew an bɛ dugawu k'Ala ka tunga ɲɛ malo aw ma ka tila ka foli ani waleɲuman dɔn ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma Facebook ni YouTube kan a b'an sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kan an bɛ foli lase aw ma wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.